Alhamdulillah, esto es un lusano, cabo boake. Alhamdulillah, me ada kalaning akene kan, no abu karang aje, cabo Belleville boake. Okay, bon, ne bisa kami fo, me apa dorong ala ka shini kene da nama, ni angkan bago bela kan be son shini kene la, olu be mone bodron, oka jija, ko jasri. Dia mohon vi ne koko kami, ikam ne sebela, angalon ni kanyelo, angalon ni kanyelo, loni fima, loni jema, ango ni konyelo, ole be dimbo, boyate, dogoyate, koroyate, ni ka koko ni, ibo nyesro, wala ditkan bene da, kafuye, wala. Alhamdulillah, ma fango kuma nyana, mɔgɔ tɛ se ka ja bɛɛ ye. So ni ka kuma fɔ n'i ma mɔgɔ ta tɔgɔ ma ka nɛni, o kɔrɔ fɔ o ɲana. Fili foyi ma ye kuma kɔnɔ. Voilà, donc an bɛna min kɔni fɔ ka gɛlɛya, filɛlikɛbagaw, mun sigini no a kan, mun ma sigi a kan, a diyala mun ye, a ma diya mun ye, kuma min kɔni fɔla a bɛ taa nɔ. Diɲɛ fosi tɛ bɛn bɔ. Bɛn tɛ yɔrɔ o yɔrɔ, o yɔrɔ man di. A tɛ kumana bɛn kuma le kan. Donc ala sago i sago. Ko y'a karamɔgɔ cɛ ye. A ka to kalan na e bolo hali bi sabula kalan tɛ ban. E ka jigin yɔrɔ yala a fana ka kalan kɛ can kan wa? Alhamdulillah, o min y'o ye, o bɛɛ tɛ se ka fɔ bi ka ban. Ne n'a bu kɛ ka ɲɔgɔn lasɔrɔ ka se bi ma, ko caman tɛmɛna a kɔnɔ. Waati dɔw ne yɛrɛ sigini bɛ kɛ, a bɛna balan na. Waati dɔw an bɛ se ka to olu kɔnɔ ɲɔgɔn fɛ fo su midi, an bɛ baro la. Waati dɔw ne yɛrɛ fana sigini nɔ, a bɛna ni bonya ye ka na di ne ma. O ɲin tɛ depo la, o ɲin tɛ wariw la, o si tɛ foyi ye. Kalan dan ye ka mɔgɔ bolo wala kanu yɛrɛ dan ye mɔgɔ bolo, mɔgɔ min kanu wala ka kalan minɛ i bolo, ka tila ka den sɔrɔ k'a tɔgɔ ta k'a don i la, o ye diɲɛ ko bɛɛ ye. Donc o min y'o ye, o ye ko bɛɛ bati ne bolo. O kosɔn depuis sɔgɔma, ne sigini bɛ yan depuis 9h. Donc ni ko k'an bɛ da don Abu ka ko kɛtaw la, a bɛɛ tɛ se ka fɔ. Abu ye mɔgɔ ye hali ni a ye ko dɔ kɛ sisan, ni ne y'a lɔn ko ne dimina, ni ne kumana sisan bisu in na bɛɛ hali ni tɛ a bɛ bolifɛn ta ka taa n dali kɔnɔ. Donc o de bɛ kɔrɔfɔ ye k'a f'i ye. N bɛ dakuruɲɛ fitinin la o kan. Ni ne ye Abu ye, n'o ye ne ka kalanden ye, nin fana ye ale ka kalanden ye. Donc an bɛ se k'a fɔ n k'o ye ne yɛrɛ mɔkɛ ye. N bɛna min fɔ somɔgɔw kɔni ye ka gɛlɛya, Abu ye min fɔ o ka tilen. Sɔmɔ o sɔmɔ n'i ko i tɛ nugu ye, i kɔni bɛ don ne yɛrɛ ka 18 kɔnɔ. Ne de tɛ n tɛ soma convoqué justice la, n tɛ taa n'e ye polisi la. Ne ta justice bɛ n ka bon kɔnɔ, n ka convocation bɛ di n ka bon kɔnɔ, a fana bɛ repond bon kɔnɔ. Donc ala sago i sago. Ninnu bɛ kɛnɛ o kɛnɛ, ni ne ko ma u kana taa yɔrɔ min u tɛ taa. Ne fana k'u ye taa yɔrɔ min na, hali ne yɛrɛ kun bɛ to n da fɛ kɔni, o bɛ fɛrɛ ka kɛ. Donc n bɛ min f'u ye dɔrɔn u ka ɲɔgɔn minɛ, u kana mɔgɔ kuma mɛn. An ka taa can bɛ banke. Ala sago i sago. Awani ko dan sɔgɔma. Ne ye Saki Ture ye ka bɔ Buwake yan. An bɛ n karamɔgɔ cɛ ka so kɔnɔ min ye Abu Kamatɛ ye di Karaŋarazi. An b'a de bara yan. Sɔgɔma nin na karamɔgɔ ye n wele k'a ma ko Selama. O togo la tele bɛ nana bɔ a la. Donc normalement n'an ma ye yan, o tɛ kunkɔrɔta ye dɛ. An karan ka ye yan. An na kun y'olu ye.
kabi sɔgɔma sigi bɛ yan. Bon comme il dépend de la émission qui est grande. Alors d'accord on a fait la fin. Et de sera du me faire une grande tiɲɛ yɛrɛ la kuma tɛ ne fɛ tugun. Voilà ne karamɔgɔ de cɛkun de soma de politique t'a ka somaya la. Mais ni ko bɛna kuma ka se yɔrɔ dɔ n bɛ se ka don karamɔgɔbaw fana na. Voilà kuma tɛ ne fɛ min bɛ yen an bɛ karamɔgɔ wolo fo ka cɛsiri la ka wuri k'a ka denbaya to yen ka baarada to yen ka na sigi n'an ye yan ka n'an ka ko di an bolo n b'a fo dan tɛ foli min na. An b'an to yan ka karamɔgɔ Adama Tarawele fo ka donsobaw fo ka soma bɛɛ lajɛlen fo. Abu cɛkun de a ye ne kalan somaya la wa hali sini a b'a la ka ne fana kalan. Tile kelen a ma bɔ ne jigiya kɔrɔ. O de bɛ ne fɛ k'a fɔ. Komi Togola TV y'a suivi baga bɛɛ lajɛlen fo. Fo yan fo diɲɛ bɛɛ ko bɛɛ lajɛlen fo ko barikaw ka cɛsiriw la k'u ka cilaw to yen ka sigi kan an ka émission filɛ Ladakɔrɔ kanubaga bɛɛ lajɛlen k'an b'u bɛɛ lajɛlen fo Ala ka si jan d'u ma ka kɛnɛya di. Togola TV yɛrɛ Ala ka kɛ koba ye jamana nin kɔnɔ. Ala ka sankɔrɔta ba d'a ma. Ala sɔgɔni ko. Never